Sorti di la Troisan promotion di Calamblo di Foi Gasu Kaluber dit Lalabi du 30 for Mars 2023. Mamadi Fabi Dugubulo, Abu Fabi Dugubulo. Gasu. Lala beto ko ni so ani juguso. Dugu larabi na matara ka cheuta ko. Larabi afaka doni kono ka chemu ta ko chesaba. Nati kakala dili kalfolo di chesaba ebudo. Mohamed Larabi, Abu Larabi, Fisil Larabi. Façon ni basu. Larabi a fo façon ni basu ya fo kunyana. Konati mumbaka ko udu lunche sawai. Ne tata nyafura fo ne kante ni sanfe apocho. Soso chugutala. Mimi sera bi mogonya. Bi mogo kera kuma yele kuma odi nisina. Ide Larabi klila. Ala dili kebare ji Larabi ni je sawai. Lala dia bi dugubulu ale bi animateur ke febe malila Larabi sali animateur de Larabi ka duma muso di barka mabel Larabi do la kaunche duru so bakene mabel Larabi barka abu ye ka onso barka fisimi ka onso Larabi taraka chemu tako Lalabi ale to ko ni son ani juguson Larabi chemu ta ko na confirma ko de ni chesbay avocat mater grambi de afi ne ma me akrani yana di ne baro si energy femme anniversaire la Larabi nana bela ni ba ma kuru kuna ka boga ta terenga pota makewa kile mafako Ani baron gen pour là-bas barka 3 500 ka di groupe média énergie ma nanya fi Larabi ka kalamblu diplôme dibna ka dinga fessa Mamadi Abou Fissini fe le 2 le 3 mars akunya mugatalina de parnazi talino kan joma Alhaji Amidi Souk le mori basitandi Bali ako dimba talino kan joma Ebudowa udi Mariam Traoré Mamdoula bafana dini almamindi Kalamburu kuba di Mamdoula maka kera Larabi fa nyana maka ka fa sali barka gausu tanya barka Mamdoula li sefla katinya da baw konsu barka na bulula herai balala nali barka na bulula herai udu ana batara katinya da balalaka Mamdoula ra kuduruma ko suba be sukli nyana jeke kalanduni Larabi ya kalanduni sutiba amena diplôme di Larabi ya rekiratini adumbe ka sinda nola unyana je le 2 le 3 Larabi ka kalamblo na sutiba abedam na juma ka ba sibiri do fladu ambe Larabi ya befu